بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Bama André. Kro mo fala. Ko jibani. Ba mela tano. Eradu. Bon, mun ka kene torte. O ay mande o. Mais idi na ngoro bilo manye. Baraka ni ma kana anan ni mo ngoro re manye. E ga dunya. Ayo. Ayo. Ma hakili. Anta kene hakili ga bisu wala. Oche. Wala bismillah. Ne ba sama ko tere. Ko nga hakili bla ni. Ko na di bla ni ko ci ni. Oche ne dusu bla hakili en. Ayo ke cheni. Ayo ke cheni. Oche. Otewa. Oche. Donc ma boy bismillah. Abla ma jarane. Ko ci gudi. Amela tano. Wati ci gudi. Bon. Maka jamana laje. Ko ni man ko bi kusube. Nam sabula andusuma kasalendo. Ka sabu ke anga finitiki bisawani saba. Nam lu koni turo jamana kuma boli kelela. Akbar. Udusuma kasa de banga biablay. Nam Nyemo rey tasibla dondo sigisinga. Wasa maukasika donc afoko tura fasokula. Ayo alake ni ko dayo suma. Udusuma kasa kon mi jamana kono biablay. Nam Bama André. Ableman. Toba do konoma ko chefari bi dinu ku mati ni ku. Oche. No from blazara ko me be mona. Dimi. Ale dusukunye. Nam. Ale be dusukuna. Ni dimina. E bi sigi yeremne. O ya ni hakli bla dusunya nya foti. Nam. E bi sigi yeremne ka balika kodoke. Ngani farba kingwenye. Abla bo san. Nam. Parce que abi mo fari la maka chugo mina. Nam. Munyumandi. Donc fo maka kala. Wol kan fo che farin bi dimi ku. Ka teme ngonya kan. Nam. Ngonya fari la maka tugo doye. Fi tege ka sama. Ni tege masama. Ati dabla. Abitanye ki toro. Nam. O akagele. Akagele. Ni kagele. Fa ka shi. Allah akbar. Kote. Ko nai mo yorobu ni nya ushende. O de bishin wable. Ma ko jeni ni mandi awo. Ko mene akadogo me na do ni ka fini je bi fini bode. O chen wable jati kele sawo. Dusukunda de ba sable. Allah akbar. O mo ni kra chugo. Rai ke chugo mina. Kana jonyer la ko jugo wable. Ni fura ko mene sisa e bisi arma de woni mene tisuma nyo agoro. Asika tola. O nga na do ni ga fini koro. Jago ya ibale de yoro nyini folo. Allah akbar. O yi alifa na kele ke fere du. O amado ya njati. Nga addo nga foko ali na ka doga be. Fere do funu afunu musa feno ke wasa ka munebo. Allah akbar. O de kama foko do wati kele sa. O dusukunda de wasa bale. Allah akbar. O afamuna. Bismillah Bama André. Ablaman biye kalo kritan sikin marsi kalo alamsa dondo sama flani mwani kele fasri wako ni sewene ke fasri gafe do kono o amina laje ka frete folo do kumaba do nyefo moyo wasa famel ka sega sura ko lablay tubarakallah amba damni le républicain ale musse biso modana ajira ka foko bingene wala min tarka nyesi armi malian ma tesit ko ma bisa wani sabani tura akuda fe ma tanna ne woro be ulu koni jogina agere yara wala ami do ko yalla ka hinola ami tegnaram me fara ko sigasu ko wale ko ne baro jole no sisa blay ko jamana nyama ko ni nye jole ndo ulula sisa o ka don umna siga munke wasaka siga baro ka siga senga damne ko kurai sambina ni keleni Abdul Karim Kamara ni belaji ba wole ko Cabral o ale ko ni fara o hukumu ko nana ko sabe kala so bambe wole ko ensup e kalando sigi senga no minu masala bolo ye basigi bi lakana bi sega nanga kala so ko nana chugumna duguma kala so ne sabe kala so kuma ko mesina ablandan o kany amni le sorta faso ka fasiri aka gale folo mun bakka ala jira ka foko bolochi furami nana anka jamana kono kanyesi coronavirus kelalima na vaccin vaccin AstraZeneca oko abe frontière minasa oye jikiya ani sika frontière de yablandan jikiya ni sika ofladi bende sika parce que ako ciali no kusubisa fenchima nyile do nazaro were fiya kula do na jira ka foko ulubu ujo folo sika sel do kakke
ko n'an fɛ yan ko Mali ta bɛ siga ani jigiya mina ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa. Wala ko sa ko Ahmed Bagago ka fatuli siratigɛ la ko Côte d'Ivoire jamana ye tasi bila laban dɔ kɛ ka ɲɛsin fure ma. Festival international bois ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaa jira k'a fɔ ko a ka senkɔrɔma don bɛɛ u ye a bila nan. O tɛ ale yɛrɛ ka siya ye wa. Donc dɛmɛ kɛ de jagoya. L'indicateur de renouveau. Dakka dakuna kelen na a jira k'a fɔ ko kuma kɔni ciyalen don kosɛbɛ bɛnkan min tɛmɛna jamana ɲɛmaw ni Bamaciu ni ɲɔgɔn cɛ Farabugu sabula k'u bɛnna k'a fɔ ko Farabugu o kɛlɛ ka dabila yen nɔ ko bɛnkan kɔni ni maa caman nimisi wasara ko la sigikafɔ minnu ɲɛminɛna jamana cogoya la ko conseil islamique fɛ ko kuma sigili sen dɔ b'a la ko Mali finitigiw ka Farabugu bila pewu ko o bɛ a kɔnɔ ko n'olu ma Farabugu bila kalo kelen kɔnɔ k'u bɛ segin k'u ka walejugu daminɛ ko o kɔni ye fɛn ye o ko bɛ jamana yɔrɔ bila fɛn min ni maa caman ta la k'a bila minɛ ɲuman kɔnɔ wa k'o fana ni kama maa caman b'a la k'a fɔ ko bɛnkan ɲuman tɛ nin ye bɛnkan ɲuman tɛ kɔni ni faso ye mɔgɔ labila o tɛ faso yɛrɛ kunnabiri ya ko kɔni ka gɛlɛn a ko kɔnɔna na maa caman b'a la k'o fɔ n'o jar'u la u tɛna fɔ faso ka yɔrɔ bɛ bila o kɔnɔ kuma ka ca n'a bila a kuma ka ca dɛ n'o jar'u la dɛ foyi t'u to bilen k'a fɔ bɔn bɛɛ ka taa n'i bɛ taa fɛ kɛ faso tɛ o kɔni faso talen don ni armée kɔni tɛ yen faso tɛ yen an ka ɲɔgɔn nɛgɛ a jate ka minɛ parce que ni armée tɛ maa si tɛna sigi hali faso ka baara tɛ se ka kɛ o kɔni n ko maa si tɛna sigi ni foyi tɛ se ka faso jɔ a la ye donc jateminɛ n'o kɔni bila l'u yɛrɛ ye jateminɛ ka k'a ko la o ko muso dɔ bɛ min wele ko Amina Sumare ale y'a jira k'a fɔ ko a minɛna k'a don kare kɔnɔ ka tila ka bin a kan cɛnimusoya siratigɛ la o ko mun na musow ka hakɛw lafasa tɔnw ma a senkɔrɔma don muso tɔw k'olu t'a la ka senkɔrɔma don ko mun na olu kɛn bɛ ka o ɲininkali kɛ an wagati min ko sisan o bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ ko jamana bɛ se ka segin k'a bila minɛ kura kɔnɔ cogo min na n'o ye fondation de l'État ye ko société civile n'o fasodenw jala tɔn ye olu y'u ka fɔ ka filɛ dɔw kɛ a bila an dan an ka magoɲɛfɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu ni jama bɛ girin u kan kosɛbɛ darɔ dumuniw ko DGCC ni o ye direction générale de commerce et de la concurrence ye k'olu kɔni ye hakilisigi kumaw fɔ k'a fɔ ko sɔngɔw tɛna na yɛlɛ ka se hakɛ dɔ ma k'u segin ka na u minɛ kɔrɔ kɔnɔ a bila yen. Ayiwa gafe mun tɔgɔ l'indépendant ale ye mun sɛbɛn bi. Ale y'a jira k'a fɔ ko Aliyu Bubakari Jalo ADP Maliba de Fado k'ale y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana sɔrɔ siraw ka olu lakana ni o dɔw ye sanu bɔyɔrɔw ni gazi bɔyɔrɔw ye wa ko maa minnu fana bɛ yen nɔ ni nafolo b'u kun n'u bɛ se ka baara kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la ko olu fana ka lakana n'o ye sɔrɔ busumaabaw ye ko zone aéroportuaire ciliko siratigɛ la ko baara tako filanan o min ɲɛsin hectare 5 ni kɔma ko o fana cili bɛna daminɛ tile 2 in na a bila yen. U sɛbɛnna. U sɛbɛnna halisa. Donc o y'an ka kuma mɛn quoi. Ayiwa. Parce que ne ko cili kɛra a jɔra. Ni tɔ tɛ ci. U bɛ dɔ dédommager ni dédommager k'a bɛ ci. U k'a bɛ ci. Voilà o de sariya ye. O kɔni ye sariya ye. Sariya tɛ se ka lawaleya ka da sira la. Voilà. Ka dɔ to yen ka dɔ to. O tɛ sariya kɛ cogo min na. Donc u ye kuma mɛn. Jamana ɲamakala ta nata ninnu na bila yen ko M5 RFP o minnu ye wuli ka jɔ kɛ waasa IBK ka fanga bɛ se ka bin cogo min na ko a ka wusa u ka cɛbɔ kelen suganti ka taa ni kalata la ni o ye sabula ko IBK binnen k'u ye kɛra sababu ye ka jigiya kura di maliden caman ma ko n'u y'u sen don kalata la ka taa ɲɔgɔn fɛ jamana ɲamakala ta la k'o fana bɛ se ka wusaya kosɛbɛ a kɛ ni maa dɔw ka hakilijagabɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnena Isa Jawara ale ka hakilijagabɔ kumaw ye. Tubaarikala. O bɔlen kɔ sa ka jira k'a fɔ ko san 5 kɔfɛ BHM faralen kɔ BMS kan ko a ko sara BMS ma kosɛbɛ sabula. Faralen ko y'a dun de BMS ye BMS dun de. O y'a dun de ya. A tɛ ale tɛ dun. Awɔ. BMS ye sari bɛ sisan. BHS dun non. A y'a dun fusion. Awɔ fusion. A y'a kunu. A y'a kunu ka ji min. A y'a kunu ka min. Donc n bɛ madame Tɛmɛ Selimata Tɛmɛ fo. BMS la. Tabarikala. O bɔlen kɔ sa ko BMS k'a kɛra sababu ye ni olu bɔra jɔyɔrɔ 4nan la ka na jɔyɔrɔ 2nan na banko siratigɛ la
yiri wara de wala ko tanye amina info matin ala jira ka fɔ ko min bi tali kɛ vaccin ko ni siratigɛ la AstraZeneca o ko jamana kuma kɔni cɛlen don ko Mali jamana bɛna mun de kɛ sisan bon an t'o dɔn mun b'a daminɛ ka daminɛ bandaw la Asimila Mokhtar Wanna b'a fɔ ko fɛn min ma dɔw fa olu kɔni ne y'a daminɛ o la ne fɛn ma kɛ an fana bi sɔn an ka ɲɛ Gana jamana ɲɛmaa fɔlɔ y'a kɛ a y'a kɛ ali Rigi ko président fɔlɔ y'a kɛ voilà o ka fisa ko la kosɛbɛ a ka fisa ko la ni ɲɛmaa yɛrɛ fɔlɔ ni ɲɛmaa y'a kɛ la kuma bi ban ye n bolo ko sa ko sunkalo hukumu kɔnɔna la o ko fɛɛrɛ dɔɔni dabali dɔ tigɛlen don walasa min b'a to maaw ka dara dumuniw sɔngɔ kana yɛlɛn ka tɛmɛ hakɛ dɔ kan a bila o ko rendre littéraire n'o ye gafe sɛbɛnnaw cɔla don ye o ko ale hukumu kɔnɔna na tasi bila kɛnɛkɛnɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ gafe sɛbɛnna farafinna cɔla ani Mali cɔla waati tɛmɛnen ninnu na o ko lakanako siratigɛ la o ko waleya min taara ka ɲɛsin an ma TCIT o ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ walasa min b'a to an bɛ se ka mɔnɛ bɔ cogo min na bamaciw la sinon digi kana n'a ye nɔ kosɛbɛ nin kelen juguyara Les Échos b'a fɔ welewele ale ye mun sɛbɛn ale y'a jira k'a fɔ ko walasa maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fɔ ka bɛn k'a ka fisa tiɲɛni min donna maaw kun olu fana ka ladilan ko min bɛ tali kɛ commission vérité justice et réconciliation olu ka tɔnsigiba min kɛra kalo tile 16 ka se tile 17 tɛmɛnen ma ko o hakili jagabɔ de tun bɛ sen na Sénégal jamana a da jira k'a fɔ ko olu kɔni ni jɛkulu marifatigiw tɛna sigi ka kuma kɛ fiyewu minnu ye bamaciw ye Sahel jamana kɔnɔna na o wale ko sa min tali kɛ amadu y'a sanogo bilali ko siratigɛ la ko fasodenw hakilila tɛ kelen ye a ko siratigɛ la dɔw y'a jira k'a fɔ ko a ɲɛna dɔw ko a ma ɲɛ fiyewu bɛn ni kelenya bɛ se ka segin na cogo min na Tɔnbukutu o ko gouverneur Bakum Kante o ko ale kɔni b'a la ka sigidalamaw lamɛn a ko siratigɛ la a bila an dan min tali kɛ ɲininikɛyɔrɔ dɔ n'o ye laboratoire ni sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ dɔ o ko ale cogoya dara professeur Ogobara Dumbula an ka sanfɛ kalanso ko siratigɛ la sɔgɔmada n'a kunnafoni teliw kumaba dɔw ye nin y'a bila ye d'accord an b'o fɔ n'o ye e ko Farabugu jɛnɛ taara Farabugu ka taa kuma kɛ Haut Conseil islamique o conseil islamique o ye jumɛn kulu jumɛn don silamɛw ka ɲɛmɔgɔya soba de don silamɛw ka ɲɛmɔgɔya soba de don mun na u taara o kɛ bon k'u ye sigi ka fɔ in kɛ jamana cɔ a la a fɔra ten ne tɛ mun faamu mɔgɔw m'a fɔ diinɛmaw man ka to politique ni marako la a fɔra sisan o tɛ diinɛma ye sisan diinɛmaw don o conseil tɛ yan Haidara de tɛ ɲɛmaa yan sisan comme u mago bɔ la u ma taa kuma u nɔfɛ yan sisan a ma diya ɲɛmaaw ma bɛɛ ma na wa kɔrɔfɔli nana wa mais ni u donna politique kuma la ni kalata sɔrɔ u b'a fɔ u man ka don a la o tuma ne m'o faamu ne m'o faamu sisan n b'a fɛ ko ayiwa e yɛrɛ ka lajɛ dɔrɔn ayiwa a ko kɔni kuma ka ca ka taa bɛn kɛ a kuma mara ko tɛ politique ko yan bon ne bɛ se ka nin bila minɛn min kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw siɲɛ caman ni fɔɲɔgɔnko nana bila yen olu de bɛ wele ka fɔ k'u ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn ne bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ ko mankan de bɛ yen maaw t'a la ka bɛn t'a la ka se ka kɛ ko la ni bɛn t'a la ka se ka kɛ ko la ni aw ye maaw wele minnu ni maa bɛ se k'a fɔ ko olu ye furanjɛrɛmaw ye tu dɛmɛ maa fɛ o hakili la o fana kuma a bɛ se ka kɛ u y'u wele ka da o kan ne ka problème ye jumɛn ye mais ka taa donc faso fanga dɛsɛra yɔrɔ min na olu taara yɔrɔ k'o ɲɛnabɔ mais mun na faso ma fɔ ni t'aw ka baara ye c'est parce que o ye diinɛma ye problème b'o yɔrɔ la kɛlɛ de don kɛlɛ don kɛlɛ fɔbaban de don bon kalata waati ni kalata tɛ faso ko ye wa faso ɲɛma de tɛna ɲini wa a fila bɛɛ ye faso ko ye ni faso ye décision ta n'u y'o critiquer o tɛ faso ko ye wa n'u ye hakilina fɔ o tɛ faso ko ye wa faso ko olu b'o kɛ kojugu mais sisan comme a b'u ranger u t'a fɔ kojugu dɔn donc o ko de dabila sa
ko dabla kuma filɛ nin ye n b'a fɛ k'o dɔn min fɔ bon ne ka faamuyali tɛ kelen ye sabula ne ka jate la nin ye kɛlɛ de ye bon ne fɛ n ye diinɛ ɲɛmɔgɔw wele k'a fɔ kana fɔ ka bɛn kɛ kɛlɛ la ne fɛ o tɛ kojugu ye ni diinɛ m'a fɔ ɲɛmaa ye aw bɛ décision mun ta o bɛ na ni kɛlɛ ye jamana ɲɛdenw u b'u ko diinɛma dɔw damaw da la mun ayi mais o fana tɛ kuma jugu ye o diinɛ ɲɛmɔgɔ ko sisan ko nin ko in taara sariya nin taara a tɛ bɛn a bɛ na ni kɛlɛ a bɛ na ni furufuru ala n'an ka diinɛ tɛ bɛn ko diinɛma ma ɲɔgɔn dɔw mara la ayi o tɛ kojugu ne fɛ o tɛ kojugu ye ne fɛ min ye kojugu ye o de ye k'i to diinɛ ɲɛmaaya la ka tila ka fɔ k'i bɛ fanga ɲini i bɛ jɔyɔrɔ ɲini kalata sira kan wala ka kɛ politiki tɔ ɲɛmaa ye ne fɛ olu kɔni tɛ bɛn an ka sariya la sariya yɛrɛ ko k'a fɔ diinɛ ka kɛra silamɛ a kɛra chrétien a kɛra diinɛ wɛrɛ k'a fɔ i bɛ kulusigi parti la o tɛ se kɛ o man kan kɛ mais sariya si tɛ k'a fɔ parce que i bɛ diinɛ dɔrɔn i man kan i kan bɔ ka kɛ député o ka kɛ président o fana sariya tɛ o ayi ne b'a fɔ mun na k'a man ɲi parce que normalement diinɛ ɲɛmɔgɔ o kan ka kɛ ko jalatigɛba de ye. U kan ka cɛmancɛ yiri la. Ni bɛn ma kɛ ko la. Olu de kan k'a fɔ bon ni. Diinɛ ma tɛ dɛ. Ta ye. U b'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ. Diinɛ ɲɛmɔgɔ. Ne y'o de fɔ. Diinɛ ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ furancɛrɛmɔgɔ de ye. Très bien. Nka ni diinɛ ɲɛmɔgɔ nan'i sen don fanga ɲini na. Voilà. Ani fanga ɲini fana bɛɛ bɛ kɛ kelen ye. Voilà. Donc a tɛ se don n'a nataw la n'a ko ni kɛlɛ kɛra ni bɛn ma kɛ ko la. N'a ko k'a bɛ jalatigɛ a tɛ se ka jalatigɛ. Parce que ale fana ye u dɔ ye. Voilà. Mais jamana mara ko la. A bɛ se ka hakili la fɔ. Très bien. O tɛ kojugu ye. Kanbɛ. Ala ka don wɛrɛ jira an na.